hakilina ni laɲiniba kun bɛ olu bolo ka ɲɛsin jamanatigiw ma. CSP maaw ka kɔrɔfɔ la u ko olu kɔni bɛ se ka min ɲɛfɔ sigikafɔ min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko a bɛna kɛ nka jaabi bɛna bɔ a la jaabi min tɛna bɔ maaw yɔrɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛna wele ka ye a kɛnɛ kan. U ko olu bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu nin tora Badangara ni Sonko ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ min kɛra maa murutilenw fɛ n'a kɛra sababu ye ni maa caman nin tora a la maa 30 ani kɔ n'o kɛra juma tɛmɛlen desanburu kalo tile 3 san 2021 ka da o fana kan maa murutilenw ka waleyajugu kɛra sababu ye diɲɛ silikɛnɛ jɛkulu tɔnba ka kɛlɛbancɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ni maa 7 nin tora a la Sevare ni Douentza ni ɲɔgɔn cɛ maa murutilenw ka waleyajugu dɔ fana na ko u bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin olu maaw fana ma. CSP a maaw u ko olu kɔni bɛ malidenw ani jamana ɲɛmaaw bɔ a kalama k'a fɔ olu kɔni bɛ u ka bilala sanga ani waati wele bilala olu ma olu kɔni na ye kɛnɛ kan ka se ka u hakilinata n'u ka fɛɛrɛw ta k'a bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ani keleya ani kolosuma u ka segin ka na Mali kɔnɔ. An balimaw an ka marabolo ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Modibo Sidibe ni ale ye parti far an ka wuli o ɲɛmaa ye ale ye ɲangini sɛbɛn dɔ don an ka Bamako kiribulon n'an b'a wele ko tribunal de la commune 5 district de Bamako a dora maa minnu juguya la o bɛ tali kɛ kunnafonidi sira dɔ la bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ wele ko Mali kanu a waleyaw la sabatira Novembre kalo tile 22 san 2021 kuma dɔw taara ka ɲɛsin Modibo ma ani a ka adamadenya yɛrɛ ma ko o ma diya ale ye kɔrɔfɔ ninnu bɛ tali kɛ min kan o de ye ja dɔ ye min yɛrɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ Modibo Sidibe yɛrɛ tɔgɔ mɛn a kumakan ninnu na a yirala k'a fɔ ko o kumakan bɛ tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye ni kunnafonidi sira in n'a bɛ wele ko Mali kanu jateminɛw y'a yira k'a fɔ o tun y'a fɔ ko su dɔ fɛ ko Mali maa dɔw Modibo Sidibe fana bɛ a la ka se Faransi lasigiden ma ko u ye nafolo dɔ dira u ma nafolo min yɛrɛ dira Faransi lasigiden fɛ ka se ka di Modibo Sidibe ani jɛkulu dɔ ma k'u ka se ka Mali yɛrɛ foroba cakɛbɔdaw k'u laburuja ka se ka basigibaliya la sabati Mali kɔnɔ kunnafonidi sɛbɛn y'a fɔ ko kuma in ɲɛfɔra ka ɲɛsin Modibo Sidibe ma don min su o don su yɛrɛ Modibo Sidibe kɔni tun bɛ a ka so ka sabu kɛ a ye maa caman bisimila a ka so o don kɔfɔlen na a yirala k'a fɔ ko nin kumakan minnu fɔra ta ka sabu kɛ ko sababa tɛ ko a bɛ kɛ sababu ye ka se ka Modibo Sidibe yɛrɛ lanɔgɔ politiki sira yɛrɛ fɛ Mali yɛrɛ gun sanfɛ ka se ka a nɛgebɔ malidenw na o de kɛra sababu ye Modibo Sidibe ka parti maaw u kɔni ye ɲangini bɔ ka bin ni kunnafonidi sɛbɛn a juguya la n'a bɛ wele ko Mali kanu. An balimaw araba n'o bɛnna desanburu kalo tile 8 ma san 2021 parti politiki min bɛ n'a bɛ wele ko ASMA CFP ale ni Alliance pour la démocratie au Mali ka se parti Adima ma ni o ɲɛmaa ye Marimanca Jara ye olu ye barosigi kɛ barosigi min kɔnɔna la u tun bɛ ka tali kɛ jamana yɛrɛ marali tacogoyaw ani jamana politiki sira yɛrɛ koɲaw ka se nafasɔrɔ siraw ale ni camancɛ fanga fo ka se sigikafɔ min kan ka bila sen kan Mali yɛrɛ kɔnɔna na ni jɛkuluba fila a ɲɛmaaw kɔni ye kɔrɔfɔ ta u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ye ɲɛfɔli kɛ olu yɛrɛ parti politikiba fila ye n'o ye ASMA ni Adima ye u ka bolidi ɲɔgɔnma ani u ka parti politikiw jɔyɔrɔ min b'u la jamana kɔnɔ ani u ka baaraw kan ka taa cogoya minnu na u hakilinaw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jamana yɛrɛ jɔ ka sabu kɛ min ye bɛn ni basigi ni kolosuma ye kiiri kɛcogoya ɲuman lakana ale ni bɛjɛ fanga koɲaw ka se ka lasabati u ye u da don waleyaw bɛɛ lajɛlen na k'u hakilina ninnu yira ɲɔgɔn na min ye jamana kɔnɔna ko yɛrɛ ye u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi politiki gun yɛrɛ sanfɛ an ka jamana kɔnɔ a gɛlɛya fanba ka bon kosɛbɛ fo ka taa se adamadenya hakɛ la sabatili ka se bɛjɛ fanga ma ale ni kunnafonidi baaraw olu minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ ko siga kɔni donnen don a la ka sabu kɛ u saralen don n'i y'a ta ka lajɛ sanga ani waati maa dɔw bɛ n'olu ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ wele bɛ bila u ma kiiri tigɛlamaw fɛ u ka fɔcogoyaw la u ko wulikajɔ kan ka kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛjɛ fanga a ka se ka lasabati ka sabu kɛ n'i ye bɛjɛ fanga koɲaw ta k'a lajɛ bɛjɛ fanga bɛ yamaruya di maa ma de bɛ yen ni hakililan bɛ e la k'a fɔ Maliko yɛrɛ la i ka jamana ko la i ka bɔ i k'a fɔ a fɔcogoya ɲuman yɛrɛ la ko n'a yira k'a fɔ sanga ni waati gɛlɛya bɛ don o la k'o bɛ maa sirankun bɔ ASMA maaw ka kɔrɔfɔw la u kɔni y'a yira k'a fɔ min ye sigikafɔ ye sigikafɔ min kan ka bila sen kan an ka jamana kɔnɔ ka se ka kɛ sababu ɲuman ye ka maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ kulu min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ bɔ dingɛ kɔnɔ ko olu sen tɛna ye o sigikafɔ baaraw la o waleya ninnu bɛ sanga bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn dɔ fɛ sɛbɛn min lasabatira jɛkuluba fɛ n'o ye parti politique caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ n'an b'a wele ko cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques jɛkuluba fila ye n'o ye ASMA ale ni Adema maaw ye
u ka jɛkulu sigi yɛrɛ laban na u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi u b'a ɲini ɲɔgɔn fɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ ni basigi ni kolosuma a ka se ka sabati Mali kɔnɔ politique sira yɛrɛ gun sanfɛ. N'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana. An balimaw min ye parena maaw ye olu ye bataki bɔ ka sanga ni maa ye maa min wele ko Adama Jara ni maa caman dɔ bɛn le cerveau la ni wasaden don ka sabu kɛ a yirala k'a fɔ ko bataki in na bataki min yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ sagajigi gɛnman bɛ a sanfɛ. Bataki in kɔnɔ kuma b'a yira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye n'o kɛra maa murutilenw fɛ a murukajɔ sababu la Badangara ni Sonko cɛ maa caman ni tora la ko bɛn le cerveau y'a yira k'a fɔ ko parena maaw ko olu nɔ bɛ o waleyaw la min kɛra sababu ye ka basigibaliya la sabati jamana kɔnɔ. Parti parena maaw ko o waleya ninnu ko ninnu ye seere juguya seerew ye minnu bɔra bɛn le cerveau bolo ka ɲɛsin olu ma ko olu b'a yira k'a fɔ nin kumakan ninnu ko ani sababa ma bɛn. O ko min ye Badangara marabolo kɔnɔna ye parena ka cɛbɔ minnu bɛ yen ko olu ma deli ka ye waleyaw la waleya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka tulu kɛ tasuma la ka dɔ fara furukufuruku kan. U ko bɛn le cerveau ka nin kɔrɔfɔ ninnu na k'a ma dan o dɔrɔn ma k'a tilara ka kɔrɔfɔ dɔw ɲɛfɔ minnu bɛ tali kɛ furukufuruku ni bɛnbaliya waleya dɔw la ka ɲɛsin politikitɔn maa dɔw yɛrɛ ma. Parena maaw kɔni olu y'a yamaruya ta ka bɛn le cerveau kɔni wele bɔgɔ jɛnnen sanfɛ ka sanga ni a ka nin kuma kɔfɔlen ye. U ko olu kɔni bɛ kangarida bɛn le cerveau maaw ye u ka sabali u kana to ka kunnafoniyaw ta kunnafoniya bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ lase maaw ma ka tila ka maaw bila ɲɔgɔn na. Bolonɔbila kɛra a sɛbɛnfura la desanburu kalo tile 9 san 2021. An balimaw kunungo an ka jamana faba kɔnɔ Ɲamakɔrɔ kɛnɛyaso min bɛ yen n'a bɛ wele ko ANIASCO olu ye wulikajɔ bila sen kan ka waleya dɔw nun don waleya minnu ye waleya ɲuman ye n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka adamaden caman ni kisi. Bana min bɛ yen n'a bɛ wele ko bon bana n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya lase an balakaw ma minnu sera bange ye ale ni minnu bɛ yen ni olu ye bange yɛrɛ daminɛ a bɛ kɛ bange nogo la ka se o si ma. Bana in a bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ yen an balakaw la minnu ni bɛ to a la ka sabu kɛ ni bana in n'a gɛlɛyara ka se yɔrɔ ma yɔrɔ min na a furakɛli bɛ gɛlɛya o bɛ kɛ sababu ye banabagatɔ yɛrɛ ni bɛ to a la. O kɛra sababu ye u ni jɛkulu bɛ yen jɛkulu min bɛ wele ko Zakat olu ye wulikajɔ bila sen kan an balaka maa 400 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ka se ka olu wele k'u lajɛ fu ani falaki bana in n'a sɔrɔ a b'u la walima n'a tɛ u la ale ni ka se ka kunnafoniya di jamana kɔnɔdenw ma Mali kɔnɔ ani jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka se k'a dɔn k'a fɔ nin bana kofɔlen n'an b'a wele ko bon n'a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase an balakaw ka bange nogo ma ale ni a gɛlɛya dɔw bɛ ɲɛsin u sin yɛrɛ ma u ka se ka bɔ a kalama joona joona ale ni sanga ani waati san o san a dɔgɔyalen ka kɛ siɲɛ kelen u ka se ka taa u yɛrɛ lajɛ k'a ɲini k'a dɔn ni nin bana in b'i la n'a t'i la. Wulikajɔ minnu kɛra an fɛ an bɔra min kalama an ni dɔgɔtɔrɔ dɔ ye baro kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ an ye a kan min bɛ wele ko Abdul Traore ni ale ye Ɲamakɔrɔ dɔgɔtɔrɔso ANIASCO o cakɛla dɔ don a ka kɔrɔfɔw la a ye min fɔ an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Dr Abdul Traore ne bɛ Ɲamakɔrɔ sigida dɔgɔtɔrɔso dɔ la a bɛ f'a ma ko ANIASCO ne ka poste ye secrétaire aux relations extérieures ne de bɛ dɔgɔtɔrɔso ni structure tɔw kala ɲɔgɔn na. O ye n ka baara ye mais bi n bɛ jɔyɔrɔ min fa la o ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ conseil d'administration président ka jɔyɔrɔ ye mun ye Ibrahima Kamara ye di Ibrahima b'o jɔyɔrɔ de fa la. Aw ka baara kunfɔlɔ dɔ nun don la bi an bɛ fɛ ka dɔn baara in a tun bɛ tali kɛ mun kan. An ka bi baara a bɛ musow ka kɛnɛya kan donc muso minnu an b'a fɔ tubabukan na minnu a bɛ f'u ma minnu ma femme en âge de procréer c'est-à-dire muso minnu donna musoya kɔnɔ u labɛn u bɛ fɛ k'u labɛn ka don den ɲini na o musow n'i ye jateminɛ kɛ an ye jateminɛ sɔrɔ an ka baara taabolo la k'a fɔ degun dɔw bɛ a bɛ musow kan mais u tɛ bɔ a kalama f'a ka kɛ sɛbɛ o degun ye
an y'a jateminɛ k'a fɔ cancer du col o bɛ sen na, cancer du sein o bɛ sen na, o ye musow de ka baara ye. Cancer du col ani cancer du sein bamanankan na mun fɛn don? Bamanankan na komi bamanankan bɛɛ n'a taabolo don, mais anw bɛ mun don a kɔnɔ, an hakili jama bɛ mun faamu, u b'a fɔ ma bon de bon min bɛ bɔ wolonugu da la ani bon min bɛ bɔ sin na. Yɛlɛmani wɛrɛ la a bɛ kɛ i n'a fɔ kuru cogoya mun bɛ sin na ou bien kuru ladege mun bɛ wolonugu da la. Bon komi an ka kan tɛ kosɛbɛ, donc a ɲɛfɔ cogo la pour que a bɛ faamu cliniquement o ye nin n'a cogoyaw ye quoi. Aw ka bi sigi kɔnɔna la mun baaraw de kɛra? Bi laɲini yɛrɛ kun ye mun ye, komi n y'a fɔ cogoya min na, sigida dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw de y'anw ye. A bɛ fɔ mun ma centre de santé communautaire. Centre de santé communautaire n'o fɔra dɔrɔn a bɛ fɔ population dɔ de bɛ yen mun ye e yɛrɛ ka population ye, i kan ka minnu furakɛ. Donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ an ka musow ka ca ni cɛw ye, an ka musow ka degun ka ca ni cɛw ka degun ye kɛnɛya hukumu na. Et puis CESCOM ninnu fana dabɔra musow ni denw de kama kosɛbɛ, parce que olu de bɛ taa kɔnɔ kosɛbɛ. An ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ni bana fila in, cancer du col ni cancer du sein, olu ye fɛnw ye mun ka teli k'u minɛ, mais anw b'a dɔn k'a fɔ anw ka rôle de don, anw ka se ka gɛrɛ u la, ka se k'a ɲɛf'u ye bana kunbɛn a ka fisa bana furakɛ, parce que an b'a dɔn k'a fɔ bon in n'a nana, n'a kɛra bon ye dɔrɔn a furakɛli ka gɛlɛn. Voilà, maintenant n'a ma kɛ bon ye, ni a bɔli kɛra ma joona k'a fɔ a daminɛ don, a ka ca Ala fɛ siraw bɛ yen, ni tɛmɛn'o siraw fɛ a bɛ furakɛ. Et puis hali k'u t'a la, an b'i bila ka taa CSRF la, CSRF fana b'i bila, an ka professeur dɔ bɛ yen Tegete, ale bɛ projet dɔ la, donc u bɛ bontigi ninnu accompagner. Donc n'i ma wuli a kama joona f'a installé la, n'a installé la dɔrɔn souvent a degun ka bon, parce que i yɛrɛ ɲɛ b'a la banabaatɔ filɛ, n'a kun nana joona a bɛ se ka furakɛ, mais malheureusement a ma na joona, donc i ɲɛ b'a la kɛcogo t'a la. Donc a dimi ka bon dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fɛ, parce que e de b'a dɔn mun don, e b'a dɔn a bɛ laban yɔrɔ min na. Donc an ko maintenant an ka laɲini ye mun ye, muso minnu t'a ko cogoya dɔn, il faut que an ka gɛrɛ u la, an ka se k'a ɲɛf'u ye. O de la an ye nin journée initiée, an ko au moins muso 400 kɔni an ka se k'o ka jateminɛ kɛ bi tile in na, se ka dɔn k'a fɔ bon bɛ mun na, bon tɛ mun na. N'an y'a sɔrɔ bon bɛ mun na, an b'o référé ka taa CSRF ka bolo kan. N'an nan'a sɔrɔ bon tɛ mun na, a bɛ se ka kɛ liminanpo b'u la. Liminanpo ninnu olu furaw b'an bolo. An ka partenaire Fondation Jakati, ale y'a accompagner ni furakɛminɛnw ye, donc ani fura dɔw ye. Donc o fura ninnu an b'o kɛ di musow ma pour que ka se ka liminanpo in fana kɛlɛ. Voilà, bi sigikunba y'o ye. Maintenant an ye yɔrɔ tilan ko 3 salle kelen bɛɛ la, i bɛna sɔrɔ équipe de sage-femme dɔ b'a kɔnɔ minnu bɛ dépistage kɛ ani dɔgɔtɔrɔ. Bi baara fana hakilina wɛrɛ fana tun b'a kɔfɛ, o ye mun ye, an ye ɲɛgɛn kuraw dayɛlɛ, parce que CESCOM ninnu bɛ daminɛ waati min na, a daminɛ ni hakilina dɔ de, bana fɔlɔw ka se ka lakodɔn et ka se ka accompagner. Maintenant CESCOM bɔr'o la, CESCOM médicalisera de, paquet minimum ti yen bilen dɛ. Sisan an b'a la ka don paquet, an bɛ se k'a fɔ paquet maximum yɛrɛ de bɛ CESCOM bolo sisan, parce que fɔlɔ a daminɛ na hakilina min a t'o hakilina kɔnɔ. Sisan dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ de b'a kɔnɔ, dɔgɔtɔrɔ kelen tɛ, i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ dɔgɔtɔrɔ 3 bɛɛ de b'a kɔnɔ. Donc o bɛ dɔ fara dɔgɔtɔrɔso ka capacité kan. Ni dɔ mana fara dɔgɔtɔrɔso ka capacité kan, n'i ko kɛnɛyaso i bɛ saniya de fɔ kosɛbɛ. Bon ɲɛgɛnw ma jɔ n'o hakilina ye, donc ɲɛgɛnw ka dɔgɔ mɔgɔw ma. Donc on pense que il était bien k'an kun ka ɲɛgɛn moderne wɛrɛw dilan u ye, au moins u ka se ka population maintenir ka dɔ fara saniya kan. Et maintenant ɲɛgɛn kɔrɔlen ninnu n'ala y'an si jɔ, an bɛ tila ka segin olu fana ma k'u modifier k'u adapter ɲɛgɛn na. Voilà. Ayiwa an bɛ fɛ ka dɔn bana in i ko a bɛ an balakaw de minɛ, nka u bɛ wuli n'a ye wa u ka fɛɛrɛ dɔw de bɛ se ka kɛ sababu ye, baara dɔw bɛ kɛ sababu ye k'a las'u ma? Ne bɛ mun dɔn n ka faamuyali la, ni ye mun dɔn kalan sira fɛ, ne y'a dɔn k'a fɔ bana in fɛn tɛ ko mɔgɔ bɛ wolo n'a ye. Bana de don en général, a bɛ musow de minɛ, muso minnu donna n y'a fɔ den ɲini na. Den ɲini na o kɔrɔ ye mun ye, c'est à dire que u ka hakɛ to kuma fɔcogo la, muso minnu donna kafoɲɔgɔnya la. Donc à partir de cet instant virus dɔ de bɛ yen, o de bi na ni bana in ye. Bon mɔgɔ o mɔgɔ ni kafoɲɔgɔnya kɔni n'i b'o kɛ, o kɔrɔ y'a ye épargnelen tɛ bana in na. Donc o de la an b'a laɲini tuma bɛɛ aw ka ni san o san i ka na i yɛrɛ lajɛ siɲɛ kelen. N'a fɔra i ye ko i sen k'a t'i la, alhamdulilayi, o kɔrɔ ta i ka t'i sigi k'a fɔ k'a banna dɛ, san wɛrɛ tuguni i ka n'a lajɛ, parce que i b'a ko kɔnɔ i m'a ko jɔ. N'i m'a ko jɔ
risque kɔni a bɛ tuma bɛɛ. O kɔrɔ ye e ka kuma na dɔgɔtɔrɔ an bɛ a faamuya k'a fɔ sanga ni waati adamaden yɛrɛ kan ka wuli ka taa i yɛrɛ lajɛ k'i ka lahalaya dɔn a bɛ cogo di minnu furulen don hali minnu ma furu o kuma cogoya de don wa. Kuma cogoya de don a fɔra muso minnu labɛnnen bɛ denko la c'est-à-dire que minnu labɛnnen ka den sɔrɔ o kɔrɔ t'a ye mɔgɔ bɛ den sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma furu mɔgɔ bɛ kafoɲɔgɔnya kɛ ça veut dire que o tigi ye muso ye qui est un candidat pour donner des enfants kuma fɔcogo de y'o ye quoi c'est-à-dire que o muso bɛɛ lajɛlen a ka kan san kɔnɔ siɲɛ kelen i ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la i k'a fɔ ko nana ka na n ka dépistage kɛ parce que fɛn caman bɛ yen hadamaden e t'a dɔn i yɛrɛ la mais n'i gɛrɛla mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ se k'i bilasira a ca Ala fɛ o kunnafoni aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i bilasira donc laɲini de don muso bɛɛ lajɛlen fɛ vraiment san kɔnɔ siɲɛ kelen u ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔsow la et vraiment pour que u ka dépistage kɛ voilà. Ayiwa dɔgɔtɔrɔ kuma sera a laban yɔrɔ ma ladilikan jumɛn b'e bolo ani welewelekan ka ɲɛsin an balakaw ma minnu bɛ waati la u bɛ se ka bange kɛ u ka se ka u janto u yɛrɛ la ani sanga ni waati u ka se ka taa u yɛrɛ lajɛ dɔgɔtɔrɔsow la ka ɲini k'a dɔn ni bon bana b'u la n'a t'u la. Welewelekan min bɛ yen dɔrɔn n bɛ mun fɔ souvent fo mɔgɔw k'a faamu dɔgɔtɔrɔ mana bana dɔn de bɛ bana dɔn dɔgɔtɔrɔ bɛ bana dɔn a b'a dɔn n'a évoluera a bɛ taa niveau min na complication minnu bɛ bɔ a la ale de b'o dɔn adamadenya la mɔgɔ si t'a ɲini i k'i balimamuso ye i k'i dɔgɔmuso ye ou k'i bamuso ye ko ka adamadenya bɛna laban ni cancer complication de maa si t'o ɲini Ala fɛ donc dɔgɔtɔrɔ de b'a dɔn geste simple dɔw bɛ yen ko nɔgɔmani dɔw bɛ yen o ko nɔgɔmani ninnu kɛli o bɛ se k'i kisi ka bɔ a la o ye mun ye san o san i ka na dɔgɔtɔrɔso la i ka na wolonugu lajɛ n'i ye sin fana i ye fɛn y'a la i ma fɛn min faamu i ma deli ka fɛn min mɛn i ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ka se ka hakilina f'i ye pour que i k'a dɔn ko sinko fana bɛ cogoya min na donc welewelekan min bɛ yen o ye geste nɔgɔman de wari bɔ t'o la nin fila si wari bɔ t'o la dépistage wari bɔ t'a la dépistage de don wari bɔ t'o la i t'a ye système dɔ bila sen kan o système ninnu bɛɛ b'i ka dépistage kɛ c'est gratuit donc fɛn nɔgɔmani mana di e ma a ɲuman ye mun ye i k'a matarafa i ka taa k'i yɛrɛ ye a ka fisa bana ka na se niveau dɔ ma e ka na découvrir parce que e bɛ na waati min na a bɛ k'i ma diyagoya parce que ni a fɛn ninnu bɛ yen kafoɲɔgɔnya mana na degun bɛ na basi bɔn bɛ na dimi bɛ na dimi mana na diyagoya de na gɛrɛ dɔgɔtɔrɔ la bon don min na e b'a fɔ e bɛ fɛ dɔgɔtɔrɔ k'a furakɛ waati dɔ la i bɛna sɔrɔ vraiment fanga tɛ dɔgɔtɔrɔ la donc o yɔrɔ de bɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ degun kosɛbɛ a b'a fɔ n'a na sɔrɔ karisa kun sera ka na joona nin kun t'a sɔrɔ bon o de la an yɛrɛ ka baara ye mun ye sigida kɔnɔ c'est pour que vraiment an ka sigida musow sensibiliser u ka se ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ka se ka baro kɛ n'u ye u ka se ka nin fɛn ninnu faamu donc a ɲininen bɛ dɔgɔtɔrɔw kelen-kelen bɛɛ fɛ comme état de système bila en place pour que ka dépistage ninnu fanga d'u ma donc bɛɛ k'i se k'a la pour que an balimamusow an dɔgɔmusow an bamusow an ka se ka ju jigiya kɔrɔ pour que nin bana ye mun ye bon ye mun ye degun bana ye vraiment a kana se k'u sɔrɔ donc mais a mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ fɔ olu yɛrɛ de olu mun ye musow ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la u ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔso ninnu na olu yɛrɛ de ka dɔgɔtɔrɔsow don donc sur ça ne bɛ bɔ kuma na Ala ka san wɛrɛ ta fana nɔgɔya an ye ani mɔgɔ min y'an jukɔrɔmadon ka baara in kɛ o ye fondation Jakati ye u b'an jukɔrɔmadon nin na ya kɔrɔlen u tun b'an accompagner mun na dɔgɔtɔrɔso sigida dɔgɔtɔrɔso ninnu na mɔgɔw ka moyens tɛ kelen waati dɔw la dɔ bɛ na i bɛna sɔrɔ cɛ foyi t'a ye bon sariya dunna dɔgɔtɔrɔ tɛ se ka fura di mɔgɔ ma mɔgɔ minnu fana b'a gérer minnu ye asako ye an tɛ se ka fura di mɔgɔ ma parce que an fana b'a juru ta ka na n'o kɛra dɔgɔtɔrɔso bi donc olu problème ninnu dilan ka go parce que wari tɛ yen k'a fɔ jɔn k'a di karisa ma bon mais depuis an ye Jakati sɔrɔ san 5 u b'a la k'an jukɔrɔmadon don degunba minnu mana na ni dɔgɔtɔrɔ tɛ se k'a kɛ asako tɛ se k'a kɛ an b'an sara u la u b'u ŋaniya ɲuman don a la pour que ka se k'an bɔ a problème kɔnɔ parce que u b'u ka prise en charge kɛ souvent u b'a ta totalement souvent u b'a ta 60% voilà donc u fana ka folikan b'a kɔnɔna na kosɛbɛ parce que olu de b'an permettre an ka objectif social sɔrɔ an b'i fo merci beaucoup. Naumana arajo nyataga yo naumana ko naumana nyata jama ko do naumana ko naumana dogi baru kuma sera naumana ko naumana tinyadi kunundo do naumana ko naumana arajo nyataga la naumana ko naumana jama be sigile no naumana
ko namana lamɛnbaa jama sigilen bɛ Naumana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko Naumana ka arajo tɛ kuma bi Naumana. An balimaw wasabulon kɔnɔna la n'an b'a wele ko CNT wasaden dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Jarasuba ale ye wulikajɔ dɔ kɛ ka se ka kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ n'u ye ka se ka hakilinata ɲɛfɔ jamana yɛrɛ marali tacogoya la ka sababu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi waati sera tɛ sa malidenw an ka se ka dɔn k'a fɔ jamana in an ka jamanatigiw dɛmɛ u ka baaraw la min ye furukufuruku ye min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an fara an ka o walew dabila an ka hakilina ɲumanw ta hakilina minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali ka se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ ni Mali bɔra a kɔnɔ a lafiya a n'a hɛrɛ a bɛ ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen de ma a ka kɔrɔfɔw a ye min fɔ an ka jango siraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ Mali ko kunkanko la. ko an k'a daminɛ dugu la ko dugudenw ka kɛ dugu fɛ fɔlɔ a ka ka dugu fɛ a ka dugu janfa dugu janfali mun ye maa min nana dugu attaqué aw bɛ bila o ɲɛfɛ maa min nana dugu attaqué aw b'o mara maa min nana sonyali kɛ aw b'o mara ka sɔrɔ o dugu janfali ye o dugu janfali ye donc dugutigiw a ye don a ka dugu kɔnɔ a ka kuma mɔgɔw fɛ u ka dugu ka dugu fɛ o de y'a to n'o kuma fɔra an b'a ɲini anw fana fɛ anw ɲɛmɔgɔw fɛ an ka kɛ Mali fɛ. Oui, on est au Nigeria, on est à la politique. Ne me dites pas que vous avez un gouvernement qui va là. Mais elles sont le plaisir. Mais elles sont le plaisir. Mais elles sont volées à elles sont situées. Maman volée. Il m'a volé là. Pas le pas de vidéo. Maman volé. Un ami. Avec un appel là. Autant appel là, en donnant à me sentir là. Faut pas dire. Grâce à Domina Amérique Boula, Amérique Secorada, tout le monde le EPM, avec parti de Moli, à Goma, Taboulé de Ibeka, Taboulé de Maï, de Bebo, what n'a pas de bout de la Bégoui. Allez, le bon, on a été on a été Boula Domina, peut-être n'a pas fait vidéo. Pour les Damina, on voulait l'aller. On est parti là. Non, à ce niveau, partout à Malibo, au Mali, ni Malibo, Nana, Akate, à Molela. Donc, nous, le traitement, voilà, on peut aller. Comment tu as voyagé? Quoi tu as voyagé? Tu as voyagé? Nous, tu as voyagé? Tu as voyagé? Un des vous tu as voyagé? Parce que ça me semble là. Donc, pourquoi on met dans les champs qu'on voit, on va dans. Donc, tradition Niani, vraiment, pour les Wadi Yaouka. C'est comme manger, c'est pas d'amener. Mais Chama Molobi, ni régime croyé, ni lié, en d'autres là. Ni ne san se da to ga yi o da ne jura ma san ne da ko da ke ko mi na asimi so da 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 waje ko mi na jawu so da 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 waje ko mi na saje so da da waje an ka nya mai bulu aba ji daula an ga ke man kuyi wani wo ate do ko chamana ka man ya ko ba ke oui tu as des sections qui que galoro so ba galoro il est donc dans une section qui non de la ville au dernier. En voilà élection minanieri, tu es là. C'est dit que Mali Boron, ni de Bouyame de la Sola, ni Frère à 53%, à 10 Yuma, tout là, ni à aucun de la de l'Improtega, alors. Vaya domane, une taille de Monayo, ou la tombe mon enfant. Now to the mina, I do not. I never tell you the man, no to the mina, when we're rude to the mina of Bola. And they agree. Ande chama ko anda e do de ka tatine na wo amemina amewula itida je o da do wonari vraiment me yoni do be o bi se o kumple la muna o ya ta be kala ni be ka wati be la ka wo jile ka ta basi ka ta kwale asira ko mo do bi jiro me ni ka do bi jiro da ke jiro ko wo di da ke jiro o wo di la c'est la masque quoi. Faut que tu me vois. Allez, pas comme vous dites, pas comme vous, quand même de voler, quand pas de signer Kata, ton là. Assimi n'a pas de budget là. Pas vous voter. Quand on peut au bien boire c'est là. Au bien est arrêté les gars. Donc, bon là, on est là. Avec vous qui est, avec vous qui est, allez les dire
an ka dɔwɛrɛ sɔrɔ comme fɔ waati mun na min donc n bɛ min fɔ a y'an jija dugutigiw n'an taara dugudenw ka kɛ dugu fɛ ko o malidenw ka kɛ mali fɛ o kɔrɔ ye bi an tilalen don dɔɔnin du ko CEDEAO y'a fɔ tan CEDEAO y'a kɛ tan élection na ne tɛ taa élection na an taara bureau an taara signé aw balimakaw labɛnnen don min kan ka kɛ o bɛ b'a di mɔgɔ ma waati y'a diya an b'a gosi la waati y'a diya o tɛ kɛ ka bɔ yen k'i bɛ président la o de y'a to tubabu wele ko second président ou présidente de la République du Mali tout à tout celle ou ceux dont l'arrêt divin a quand nous allons second président tout à tout ceux dont l'arrêt divin a nous allons vivre des vies de quoi ça mais en tant que Koubina Masiaka ala ka nɛzɛnɛ sibo la a tora la a ma kɛ a o don u ye bila bɔ a ta kɛ an bɛ dugawu kɛ ka ala barika da fɛn maa sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ a ka d'aw ma parce que ko sera an ma cogo anw ye siri de ye ko min bolo cogo a ka gɛlɛn an san kelen filɛ nin ye a fɔra wɔlitɛri ye a kana bɛɛ ye ko jɛnɛla kɔfɛ ko bɛ tu dɔ kɔnɔ ye ko bɛ tu dɔ kɔnɔ ye ko mɛnna ni fɛn yɔrɔ la ko bɛ yen tɔn bɛ yen mɔgɔw ka kuma tɛ wa mɛ nkalon t'a la o. U bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ la u bɛ se ka taa fan bɛɛ fɛ donc a ta fana k'an b'a fɔ ko fɔ insécurité ka ba tuma min na ka sɔrɔ élection tɛ parce que personne n'a la garantie que demain insécurité kuma bɛ ban Mali kɔnɔ n'an y'o fɔ sini ma an bɛna an da sun an bɛna an yɛrɛ kuma min k'an yɛrɛ minɛ fɔba y'a fɔ sisan an ka taa réforme majeure la réforme majeure bɛ yen aw jolakaw dugutigiw aw bɛna wele kalo tile 11 12 fo ka taa assise la. Aw ka kun fɔ ye insécurité ko dumuni ko balo ko sɛnɛ ko engrais ko ani mun ani anw ka élection ko ni sous-préfet ko sous-préfet tɛ matigi o t'a ye donc o ta ma gɛlɛ fana ta min dira o ma na aw bɛ an bɛ miiri olu de la o bɛ kɛ cogo min na an bɛ miiri mun na est-ce que anw kan ka taa élection ko ni min na nin ye k'a sɔrɔ anw ka sɛrɛni wɔɔrɔ maintenant bɛlɛkɔ fana matigi banko e joli la. O de ma sigi wa ka bɔ ɲɔgɔn na wa est-ce que an b'a ka taa élection nata na kɔrɔlen cogo wa o de bɛ taa fɔ assise la k'aw bɛ ɲininka o la dɛ aw kan ka to kumaw de fɔ ye o di gouvernement o k'o yɛlɛ dɔ ye ka taa kuma kɔ donc n'o ka taa assise la a ma ɲi dɛ o de y'a to n y'a fɔ k'a fɔ bɛɛ ye jolila bɛɛ bɛ taa assise la ala barika la bɛɛ bɛ ka taa assise la n'a kɛra gouvernement ka mara kɔnɔ an b'a di yan n'a ka ko gouvernement an ka taa kulukoro ni mɔgɔ t'a dɔn a bɛna laban cogo min na an t'a dɔn o fɛn dɔ don ka ɲini gouvernement fɛ a k'i jija a k'a fɔ préfet a k'a fɔ sous-préfet u k'u janto nin na u kana fɔ ko commission d'organisation bɛ ka fɛn dɔ kɛ ko dɔrɔn don dɛ u ka wuli k'u jɔ u ne de ye Mali ye u ne de ye Mali tamasiyɛnw de ye n b'o f'o ye parce que n'u ma wuli k'u jɔ commission d'organisation ni olu bɛ yɔrɔ dɔn kosɛbɛ n'a y'a t'u bolo n'a kɛlɛko la a bɛ kɛlɛ bɔ anw de ye an sabali aw de ye représentant ye bi yan donc gouverneur jija aw ka vraiment assise ka réussir pour que assise ka réussir dugutigiw a ye mɔgɔw dɛmɛ a ye mɔgɔw bilasira an ka taa fɛn fɔ ye min bɛ se ka lajɛ donc o de y'a to bi dugutigiw selen yan an ka dugawu jaabira. An balimaw jɛkulu minnu faralen no ɲɔgɔn kan n'an b'a wele ko mouvement démocratique minnu kɛra sababu ye ka se ka bɛɛ fanga ka ta k'a lasabati jamana kɔnɔ ka sanga ni u ka tɔnden dɔ minɛli ye n'o ye Umaru Mariko ye u fana ye baro sigi kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu jɔyɔrɔ la u ko olu ye jɔyɔrɔba kɛ jamana ye n'i y'a ye bi an bɛ bɛɛ fanga kɔnɔna la ko a nɔba bɔra olu la ka sababu kɛ mouvement démocratique maaw de ye wulikajɔ kɛ ka se ka u nin di bɛɛ fanga ka se ka lasabati jamana kɔnɔ olu fana ye min fɔ u ka baro sigi la an ka jango seeraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Jagoya fanga tigilamɔgɔ o sinsinbagaw MDP ye wele bila ka déclaration kɔnɔ ko wulikajɔ ka kɛ k'u ka taali ka bɔ fanga la k'u ka taali min o de ye déclaration in fanba ye an b'a fɛ mɔgɔw ka min faamuya ka sanga baara fɛn fɛn kɛra a bɔra an bɛ kuma di Mamutu Sidibe ma ale ka walewaleli kɛ n'ale tilala an bɛ kuma di Mayimuna Kulibali ma ale bɛ ramassé dɔ kɛ o la conférence bɛ sɔrɔ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma point de presse. Secrétaire bɔra ka kuma min fɔ se ka fɔ ka tɛmɛ o kan ni wulikajɔ a kɛra an ma wajibi ye ka d'a kan fanga min bɛ yan bi u bɛ ka fɛn min kɛlɛ
an bɛ se ka o jate komi n'a fɔ o y'o bɔ kun ye diɲɛ na parce que en 91 mouvement démocratique min kɛra kɛlɛ organisation ye ka se ka Musa gɛn ka bɔ fanga na o mouvement démocratique in a ma wolo mars 91 an bɛ se k'a jate kabini le 20 novembre 1968 Musa ye Modibo minɛ don min o dugusajɛ mouvement démocratique wolola parce que kabini o don maliyɛn dɔw wulila k'u ma jɛn ni sɔrɔti fanga ye u minɛna k'u don ka sɔrɔ k'u torturer bon k'a ta 20 novembre 1968 fo 26 mars 1991 maliyɛnw b'o ɲagata de la bi k'a fɔ mɔgɔ bɛ yen fanga kunda min b'i sigi k'a fɔ k'i b'o o ko nkalontigiya k'a fɔ ko mouvement démocratique a mana ni dɔwɛrɛ ye parti cayali kɔ a mana ni dɔwɛrɛ ye a bɛ ko ekɔlidenw ni étudiants fagara la ko tiɲɛ tɛ nin man ka bɔ faamada Mali kɔnɔ parce que déclaration na sisan an y'a fɔ minnu tanyana mars 91 constitution dilatɔ an ka jamana constitution min bi en vigueur c'est-à-dire que premier ministre min bɛ yen bi président min bɛ yen bi u y'u kale u y'u ka serment kɛ ka da constitution min kan o de ko minnu fatura 26 mars n'o ye martyrs ye ko an ka fo ka taa an faga don min an k'u waleɲuman dɔn parce que u de sɔnna Mali ka kɛ tan bi o kɛlɛ de kɔnɔna na Umaru Mariko minɛna Umaru minɛkun ye nin ye waati la Umaru dɔrɔn ma an bɛ ka taa cogo min parce que acteurs politiques minnu bɛ yen du mouvement démocratique u bɛɛ k'u sigi k'a fɔ tant que ninnu bɛ yan n'u y'o faamu u bɛna fara MDP kan o kuma an bɛ kɛlɛ min na an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ sinon u bɛ kuma minnu na mouvement démocratique hinɛ tɔn de don ka da mun kan Musa Tarawele minɛna a ye kaso kɛ a ka kiiri tigɛra normalement ka tila k'a bila résidence la a y'a ka diɲɛ laban tɔ kɛ résidence kɔnɔ foyi t'a la mais mugu min Musa bali k'o kɛ Modibo la mugu min Musa bali n'u ko mouvement démocratique ma fɛn wɛrɛ ɲɛ a ye fɛn kɔni ɲɛ parce que olu ye min kɛ Modibo la Modibo Keyita la mouvement démocratique m'o k'olu la au moins Choguel kan k'o reconnu ka mouvement démocratique bɔ yen et puis bi kuma caman fɔ an k'an renseigner Musa ye san 23 kɛ Mali kunna a bɛɛ ka hakili jagabɔ n'a sɔrɔ a ye école kelen min jɔ école kelen n'a sɔrɔ a ye min jɔ n'a sɔrɔ a ye dɔgɔtɔrɔso kelen min jɔ ani sara min ye fonctionnaire ka sara ye a kun ti di et puis n'u b'a fɔ ko dunko juguya ye mouvement démocratique nɔ ye an ka hakili jigin kɛ miliyɔn k'i sigira jɔnni ka régime kɔnɔ k'a fɔ quartier ma ko miliyɔn k'i a daminɛ jɔnni ka régime kɔnɔ an ka villaw ye fonctionnaire bolo a daminɛ jɔnni ka régime kɔnɔ Modibo belen n'an y'a ye donc o dunko juguya anw yɛrɛ n'a sɔrɔ min kɛra mouvement démocratique kɔnɔna na anw b'o critiquer an b'a condamner mais mouvement démocratique ye école minnu jɔ a ye dɔgɔtɔrɔso minnu jɔ a ye asako minnu jɔ a ye sira minnu kɛ parce que n'i ye mouvement démocratique ta k'a daminɛ ATT ka premier mandat ye 92 ka n'a bila i bɛ kɛ ka bin na réalisation fɛn fɛn kɛra o kɔnɔ o bɛɛ ye mouvement démocratique ka baara de o bɛɛ ye mouvement démocratique ka bilan de donc n'i bɛ n'i jɔ o la ko mouvement démocratique ma fɛn wɛrɛ ɲɛ ko ka parti caya o parti dɔ kan ka bolo la aide min kɛ olu ye o ka dabila bon i bɛ kɛlɛ wɛrɛ la mais min bɛ k'an tɔɔrɔ o de ye transition in nalen an bɛɛ kun hakili a bɛna ka na changement de kɛ an bɛɛ de kun sigilen bɛ ni changement ye mais changement in ne taara kɛ mun ye o laban de nana kɛ politiciens tigɛra Mali politiciens dɔgɔyali n'u bɛ homme politique ko fɔ i b'a fɔ homme politique kɔni don o don a bɛ dɔ kun tigɛ u bɛ ɲinɛ k'a fɔ u yɛrɛ bɛ min na o ye politique de ye u yɛrɛ ye homme politique de ye et Choguel min kɛra premier ministre bi a ka primature cabinet a falen bɛ jɔn na MPR mɔgɔ de don a bɛɛ ye MPR cadre ye e dun b'a taa parti tɔw critique tɔw de ko olu ti dɔn la politique kɔ a donna ta bɔra ta donc an bɛ min fɔ an selen bɛ waati min ma sisan comme an y'a fɔ an ka déclaration na parti politique mouvement démocratique parti politique tiɲɛ don an ta pan tɛ kelen ye de façon fondamentale mais an selen bɛ yɔrɔ min ma sisan jamana bi position min na sisan wajibi don an ni parti politique an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin waati in tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ hakili kelen na o hakilila ye mun ye an ka fɛɛrɛ kɛ jamana bɛ se ka jɔ cogo min na reconstruction bɛ se ka kɛ cogo min na an k'o fɛɛrɛ tigɛ an ka démocratie sinsin n'i y'u ka denmisɛnninw mankan mɛn radio la u bɛ ka denmisɛnninw bila fili la mouvement démocratique tɛ se ka ban ce n'est plus possible mouvement démocratique ye fait partie de la vie du Mali de la vie historique du Mali mɔgɔ tɛ se ka mouvement démocratique kɛ comme o ma kɛ tuguni o de bɛ Choguel kɔnɔ o ye baara gɛlɛn de ye a tun b'a ka baara kɛ ka mouvement démocratique to yen n'a sera ka baara kɛ n'u ye cogo min na a k'a kɛ n'u ye mais k'a fɔ yɛrɛ systématiquement min na denmisɛnninw bila bɔlɔn na radiow la
réseaux sociaux là u ka baara kana kɛ foyi mouvement démocratique bɛ se ka dɔgɔya k'a filipande k'a lebu k'a humilier cogo min na aw ka baara y'o de c'est dommage c'est vraiment dommage et pendant ce temps secrétaire général y'a fɔ pendant ce temps mɔgɔ bɛ insécurité la Bamakɔ yan insécurité bi yan région na insécurité bi yɔrɔ bɛɛ a fɔra u sɔrɔsiw ye a ka baara ye o de ye a y'a ɲɛsin o ma a kana politique ko kɛ mais finalement on s'est dit que finalement ninnu ka agenda est-ce que 23 ans ne kɛ ko tu wɛrɛ kɔnɔ on se pose la question en tout cas u bi fɛn minnu na a ka kɛ tournoi de football ye tournoi basket o tɔgɔ bɛ da X la tɔgɔ bɛ da Y la n'i y'olu jateminɛ taa ko t'u ma donc encore une fois an bɛ mɔgɔw fo an b'o barikada an ka to ɲɔgɔn bolo association minnu bɛ yan parti politique minnu bɛ yan an ka to ɲɔgɔn bolo n'an ye wele bila mɔgɔw ma tuma o tuma u kana fara an kan an k'an ka marches organiser an k'an ka meeting organiser an ka mobilisation maintenue n'o kɛra an b'a jira anw fana nin yɔrɔ bɛ jamana na an kana an dɛn dɛ jamana ti mɔgɔ si ta ye an bɛɛ de jɛ don minnu b'a kan bi ka kɛ komi n'a fɔ olu ta don anw minnu b'a kɛ u kɛrɛfɛ n'anw fana ti ka fɛn fɔ an bɛɛ ta de don donc kuma kelen de tun bɛ fɛ ka fɔ ye. an bɛ foli di journaliste bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se mouvement démocratique populaire ka kɛnɛ kan bi wulada in na tila ka foli di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka ɲɛmɔgɔ ninnu tilalen kɔfɛ kuma la k'a fɔ k'i bɛ kuma wɛrɛ sɔrɔ ka fɔ mais o tɛ an bali k'a fɔ k'an ma hakilina fɔ nin ko min bɛ sen an ka jamana kɔnɔ a kan an ka déclaration kɔnɔna na madame Ba bɔra k'a fɔ sisan mouvement démocratique populaire bɛ fɛ k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko kabini régime min b'an kunna bi n'o ye CNSP ani M5RFP mɔgɔw ye u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma régime min b'an kunna an bɛ don min na komi bi k'a fɔ depuis ni a sigi kuma anw y'a ye k'a fɔ baara minnu bɛ sen na u fɛ o baara ninnu o ye baara jumɛn ye o de ye ka lagosi ta ka mouvement démocratique mɔgɔw ye kɛlɛ min kɛ 1991 Musa Traoré ko sabula a ka diyagoya fanga tun bɛ ka min da maliyɛnw kan u ye kɛlɛ min ta ka Musa Traoré sɛgɛrɛ an y'a ye k'a fɔ régime bɛ bi a ka baara tɛ dɔwɛrɛ a bɛ fɛ acquis minnu sɔrɔla o kɛlɛ sen fɛ ka lagosi ta k'olu sɛgɛrɛ o acquis ninnu na i bɛna ye k'a fɔ ko liberté d'expression b'a la u sɔnni sigilen don min kan kosɛbɛ nin wagati laban in na o ye o de ye ni mɔgɔ minnu bɛ actualité suivre u b'a ye k'a fɔ a tɛ wagati jan bɔ an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye docteur Umaru Mariko ye a bɔra ka laseli dɔ kɛ wagati min na u ye Kawujim interpellé ko parce que a bɔra ka hakilina di jamana maracogo kan n'a y'a sɔrɔ ko mouvement démocratique populaire ka sortie tun fɔlan de la anw tun bɛ se k'a fɔ ko ko wɛrɛ don mais kabini a dama ɲɛsin anw ma anw y'a ye ko min bɛ nalen an ka ɲɛmɔgɔ a bɔra ka hakilina di a kan sabula mɔgɔ min don mɔgɔ dogolen tɛ jamana in kɔnɔ a b'a dɔn plan fɛn fɛn bɛ se ka ta ka kɛlɛ lagosi a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn o de kosɔn a kɔnna ka maliyɛnw lasɔmi joona hali n'a y'a sɔrɔ an ni Kawujim tɛ hakilina kelen na nka an ka déclaration kɔnɔ an bɛ mun fɛ maliyɛnw ka mun faamuya o de ye k'a fɔ ko nin baara minnu bɛ sen na walasa ka histoire falsifier walasa ka don maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kunkolo kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ 200 ni ko min bɔnɛna u ni la 1991 ko k'a fɔ ko o mɔgɔ ninnu ka saya k'a ma nafa ɲɛ an bɛ fɛ maliyɛnw k'a faamuya ko a propagande a tɛ se ka sira sɔrɔ anw balolen ɲɛna hali n'a y'a sɔrɔ a kɛlɛ y'a sɔrɔ an denw ma diɲɛ ye mais an ye histoire mɛn o de kama an ka sariya sunba n'o ye constitution ye u ye papier ɲɛnama dɔ accordé nin ko in kama anw ka n'a ye k'a fɔ mɔgɔ ka bɔ ka o lagosi ta k'o kumakan ninnu sɛgɛrɛ anw b'a yira k'a fɔ a y'a ta ka jamana yɛrɛ de sɛgɛrɛ hali ni dɔw m'a faamuya bi o yɔrɔ la n bɛ profiter ka dɔ fɔ kuma jumɛn kan o de ye Sidibe bɔra ka kuma min fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ préparation na ka bɔ ka taa kuma anw b'a fɔ mɔgɔ i tɛ fɛn dɔn min tagabolo la i tɛ se ka kuma ɲɛnama foyi fɔlɔ min bɛ se ka don an tulo la u bɛ se ka continuer n'u ka propagande ye sabula a dogolen tɛ maliyɛn si la k'a fɔ ninnu bɛ baara min na kabini na don min na fɔ bi an tun bɛ kuma jumɛn mɛn an tulo la o de ye ko Wagner bɛ na o de ye ko Russie ka société Russie yɛrɛ bɛ na k'u bɛ na ka na anw dɛmɛ ka kɛlɛ ta ka bɔ anw kan ne ko maliyɛn anw bɛ anw ɲininka an y'an mobiliser kun jumɛn na ka bɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga kama o de ye ko maliyɛndenw tɔɔrɔ don maliyɛndenw sɛgɛnnen don ko sécurité tɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ ka faga diɲɛ don o don an bɔkun fanba kun kɛra o de n'a fɔra k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta taara ka bɔ fanga la mais min ma fara degun kan sécurité sira fɛ o de ma bɔ a la an ka tila ka na ye ko mɔgɔw de sanga minnu k'i ose dire publiquement k'a fɔ ko o gɛlɛya ninnu ko o bɛna ban depuis kuma jumɛn o bɛ ka don anw na hakili ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko Wagner bɛ na u tun ye date fɛn fɔ a tɛmɛna mais jumɛn t'olu bolo c'est comme nin ye kɛlɛ kura ye Choguel ka vocal in labɔlen u siranna u y'a dɔn k'a fɔ Choguel ye kuma fɔ min tɛ kuma fɔta ye
u bɛ ka stratégie jumɛn élaborer tuguni sabula an b'u ka ko ta cogoya dɔ kosɛbɛ o de ye k'a fɔ k'u bɛna bɔ k'a fɔ k'u da don nin kuma in na ka na kɛ maliyɛnw kunkolo kɔnɔ k'u bɛna histoire yɛlɛma 91 kɛlɛ kɛra cogoya min na an b'a ɲɛfu ɲɛna mɔgɔ si tɛ se ka jamana histoire ta ka falsifier an sigilen ɲɛna an balolen ɲɛna k'an tɛ wuli k'a tiɲɛ fɔ maliyɛndenw ɲɛna donc o kɔfɛ an bɛ kuma jumɛn sɔrɔ k'a fɔ maliyɛndenw ɲɛna o ye ninnu bɛ baara min na a dan tɛ liberté d'expression dɔrɔn ye an y'a ye a bɛ wagati jan bɔ o kɛlen don ka lagosi ta ka parti politiques sɛgɛrɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la bi ni i n'u ka mɔgɔw n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ jumɛnw fɔ ko les partis politiques ont failli mais an b'u ɲininka est-ce que les militaires aussi n'ont pas failli parti politique ye jamana in mara cogoya min na militaire ye jamana mara o cogoya kelen na reproche min bɛ se ka parti politique ka gestion na cogoya min na o reproche kelen bɛ se ka kɛ militaire ka gestion na o cogoya kelen na donc olu bɛna mun de fɔ anw ɲɛna k'a fɔ ko parti politique de nɔ man ɲi k'a sɔrɔ militaire fana y'a gérer an y'u ka gestion ye a wolola min na bɛɛ lajɛlen ye a ye donc an bɛ fɛ o ka jɛya bɛɛ ma k'a fɔ ko o kuma ninnu olu tɛ don anw tulo fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛn an bɛ jumɛn fɔ o de ye k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na Dora y'a sinsin a kuma kan ko bi mouvement démocratique et populaire bɛ diɲɛ ta témoignage la ka maliyɛndenw ta témoignage la k'a fɔ ko fanga min bɛ an kunna bi n'o ye militaire ka fanga ye anw b'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ anw tɛ ɲɔgɔn bolo ka tila ka mun d'a kan o de ye k'a fɔ ko an bɛ mɔgɔ ka tagali ɲini mɔgɔ o mɔgɔ k'i pɛrɛn don ka dictature ka restaurer Mali la tuguni Musa Traoré ye baara min ta ka maliyɛndenw sɛgɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ k'i ko k'i bɛ fɛ k'o baara kelen de lawaleya tuguni an ko an b'o mɔgɔw de ka tagali ɲini ka bɔ an kunna sabula maliyɛndenw ma mobiliser nin kama walasa olu k'u profiter an ka lutte fɛ ka n'u sigi bi an bɛ don min na komi bi an bɔra de ko ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen lakana an bɔra de ko maliyɛndenw sɛgɛnna maliyɛndenw tɛ ka dumuni sɔrɔ k'a dun ka gɛlɛya minnu bɛ an da la bi ko ka fura de sɔrɔ a la o laban de nana kɛ anw bolo bi o mɔgɔ minnu bɔra place de l'indépendance sanfɛ parti politique ka fara association kan ka taa ni laɲini ninnu kɛ an ɲɛ b'a la kɔnba de talen don k'o mɔgɔ sɛgɛrɛ o de la wagati la anw m'an yɛrɛ ɲininka yalima an bɔra ka régime bi combattu est-ce que ninnu tɛ ka n'olu ka baara de tɔ lase wa sabula aw tɛ se ka na ko aw ni anw ka kɛlɛ ye kelen ye aw ka tila ka na tuguni an bɛɛ bɔra ka fɛn min dénoncer donc min tɛ ka fara kan o tɛ ka bɔ o la aw ka tila ka na tuguni k'a bɛna nin baara sugu ninnu ta ka installer an kunna donc o kuma de tun bɛ ne fɛ ka ɲɛfɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a da ka fana ko an kamara n'o ye docteur Umaru Mariko ye an b'a kalama a ka mentalité bɛ cogoya min na a bɛ yɔrɔ min na komi bi bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi Umaru hakili affectelen tɛ a bɛ yɔrɔ min na komi bi kɛlɛ a gɛlɛyara mais anw bolo a ma tiɲɛ sabula hali min tɛ nin Umaru tɛmɛna sira fɛ ka tila k'a fɔ maliyɛndenw ɲɛna minnu hakili la ko transition ye nin baara min kɛ k'a fɔ ko u kelen de sera ka nin baara kɛ k'a fɔ ko ka Umaru minɛ ka taa bila wo la an bɛ min fɔ maliyɛndenw ɲɛna a ma daminɛ nin na Umaru b'an fɔ a ɲɛna ko nin ye laada de ye ɲɛmɔgɔ foyi mana Mali kɔnɔ président foyi mana Mali kɔnɔ k'a daminɛ Musa Traoré la fɔ bi ko n'i ma Umaru convoqué ou bien k'i ma Umaru minɛ k'a don kaso la mais a bɔ o bɔ o bɛ force wɛrɛ de d'a ma a bɔ o bɔ o bɛ courage wɛrɛ de d'a ma k'a ka kɛlɛ sama ka se yɔrɔ dɔ la a bɔ o bɔ o bɛ mɔgɔ kuraw de d'a la k'a fɔ k'a ka kɛlɛ ko tiɲɛ don o bɛ mɔgɔ kuraw de sama ka se an ma donc k'a faamuya k'a fɔ ko ni ma min fara an ka détermination kan nin tɛna o bɔ a la la lutte continue et la victoire est certaine merci. an balimaw dɔgɔkun in kɔnɔna la ka sanga ni jumadon waleya jugu min kɛra bajangarakaw fɛ n'a kɛra sababu ye ni maa 30 ani kɔ olu nin tora a la Imam Mamudu Diko alimami don an ka jamana kɔnɔ ale ye kɔrɔfɔ dɔ ɲɛfɔ ka sanga ni waleya jugu ye a ko ni ye nin waleya jugu ta ka lajɛ ale b'a kɔn bi a b'a kɔ sini ko nin ye waleya min bɛ kɛ sababu ye ka dantɛmɛya walew ta ka ɲɛsin adamadenya hakɛ ma a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi a sera sa malidenw an bɛɛ lajɛlen ka an fanga fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka se ka basigi Badangara ni Sonko cɛ waleya jugu mun kɛra Imam Mamudu Diko ye kɔrɔfɔ minnu fɔ dɔgɔkun kɔnɔna la an ka jangulu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Qa'il وبشر الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما الله سبحانه وتعالى تنو ألم نال بالتنو لحليا بلجلنا مسمين كوكو كما ونسجه ma munu ni tɔɔrɔ ko n'a nanu ma u bɛ segin ka taa Ala de ma k'a dɔn k'a fɔ ko anw ye Ala de ta ye ni Ala ye min kɛ o bɛ kun wa anw bɛ segin ka taa Ala de ma Ala de sago bɛ anw na k'a ɲini Ala fɛ a k'a ka hinɛ n'a ka kisi a k'o caya Alakira Muhammad kan sallallahu alaihi wa sallam a n'a so dunke sanimaw a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw Ala ma yafara an bɛɛ lajɛlen ma ka alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fo n bɛ kuma n dusukun kami-kaminen n bɛ kuma
hamine dimanche min tɛmɛna ne ye jama sigi ka duwawu kɛ ka kuma in sen fɛ baara dɔw bɛ ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ n y'a jira kɛbagaw la k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ nin ye wallahi billahi tallahi a tɛ bɛn anw ka diinɛ in kɔnɔ wa a man kan ka kɛ ten ni diinɛ ko kɔni don a man kan nin tile fila in na juma tɛmɛnen baara dɔw kɛra baara cɛjuguba baara min kɔnnen don a kɔnnen don ala fɛ a kɔnnen don a kira fɛ a kɔnnen don mumini ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ hali adamaden ɲuman a kɔnnen don i fɛ o ye min kɛra Bandiagara mara la bingani min kɛra mawuka ye ka taa baga mawu ma minnu ma min u ma bɔn musow denmisɛnninw maa minnu ni foyi t'u bolo f'u tatɔ don ka taa u dahirimɛ ɲini ka taa olu bɛɛ lajɛlen faa k'u daji jamana in kɔnɔ karamɔgɔkɛ o kɛra baara cɛjuguba ye baara min maa hakilima ni silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ani jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen ka kan k'a kɔn wa bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a f'u da la k'a fɔ ko a kɔnnen don a man kan ka kɛ an ka jamana in na a ka ɲi tensa ni n'a ɲɔgɔnna baaraw olu ka dabila jamana in na tensa ninnu tɛ baara ɲuman ye bilahi anw ka diinɛ in ma nin fɔ a m'a fɔ dɛ ne b'o fɔ ni ala cɛ fɛn o fɛn bɛ bɔ a la a bɛ se ka bɔ a la nka wallahi bilahi ne ni ala cɛla la n b'o fɔ parce que diinɛ ma nin fɔ wallahi alisilamɛya diinɛ ma nin fɔ hali ni bɛ jihadi de la i ni kafiriw de bɛ ɲɔgɔn na hali n'o de dun a ka ko yɛrɛ ye n'o de dun kuranɛ ye min fɔ nin baara in kɛbagaw ka kuranɛ kan mɛn u k'a dɔn k'a fɔ o ye min kɛ ani kuranɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ala ye min fɔ kuranɛ la ko waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna allaha la yuhibbu almu'tadin o ye minnu da ye jihadi yɛrɛ ye n'o ye alakira n'a ka sahabaw ye sallallahu alaihi wasallam a ko minnu b'a la ka aw kɛlɛ a y'u kɛlɛ ni ala tɔgɔ ye a y'u kɛlɛ ala yɛrɛ kama nka hal'o la a kana dantɛmɛ kɛ wala ta'tadu inna allaha la yuhibbu almu'tadin ala tɛ maaw fɛ minnu ye dantɛmɛ kɛbagaw ye dantɛmɛ wale o kɛli ka bin mɔgɔw kan fagali jugu musow sans défense k'olu bɔnɛ u ni na fu bilahi ni maa min y'o kɛ ni ala bɛ kiri sini kuranɛ y'a jira hali mɔgɔ kelen n'i y'a faga kumaya la i jija dɛ ni taara sini lahara kuma caman b'i ɲɛ ye dɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tɛ jɛn n'a ye ni kelen n'i y'a bɔ hali kelen pewu a bɛ komi i ye diɲɛ bɛɛ de fa min fɔra kuranɛ la o y'o ye maa minnu bɛ taa sugu la ka taa dɔgɔ jɔ ka taa fɛn ɲini u bɛ min don u da fɛn t'u bolo olu faga kun maa minnu ye nin baara in kɛ nin ko in ka kan ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn anw ka jamana in jamanadenw ka kan k'a faamu an ka kan k'a dɔn jamana in fan bɛɛ lajɛlen a kabila bɛɛ a siya bɛɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ bolo wɛrɛw b'an ka jamana in kɔnɔ an tɛ minnu si dɔn minnu b'an ɲini tuma bɛɛ lajɛlen k'an kunkari ɲɔgɔn na k'an funu ɲɔgɔn kɔrɔ min b'a to an tɛ ɲɔgɔn faamu bada kudayi o tigilamɔgɔw bɛ jamana in na dɛ a bolow bɛɛ bɔ min jɔnniw don an k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn parce que a tɛ se k'a faamu n y'a f'i ye cogo min na dimanche tɛmɛnen ne ye welewelemada kɛ k'a dira maaw la maa minnu ka baara ye nin ye ka maaw ka forow ko tasuma don a la maaw ka jiginɛw ka tasuma don a la ka maaw gɛn k'u bɔ u sigiyɔrɔw la o baara min filɛ nin ye baara ɲuman tɛ dɛ ne b'o f'i ye ni min kɛra adamaden ka kan ka hɔrɔnya la i ka kan k'o fɔ a ma tile fila bɔ tuma min ni kuma in bɔra n y'a mɛn kuma bɔra yen nɔ u ka ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye toloba ye a ye kuma min fɔ kuma in a diyara n ye a ko maa o maa bɛ yen n'i wulila ka bɔ i sigiyɔrɔ na n'a sɔrɔ a wuli kun tɛ dɔwɛrɛ ye i siranna de ale bɛ lahidu di i ka sigi o kuma in fɔli tile fila ni ɲɔgɔnna baara jugu ka kɛ a bɛ se ka faamu wa a tɛ se ka faamu ni min kɛcogo ma ɲɛ o fɔcogo tɛ se ka ɲɛ dɛ wala ni baara min kɛcogo ma ɲɛ a fɔcogo tɛ se ka ɲɛ cogo si la nka maa minnu ye nin baara in kɛ maaw don minnu b'a fɛ ka jamanadenw kunkari ɲɔgɔn na kure wa an ka kan k'an janto an yɛrɛ la an ka ɲɔgɔn faamu an ka hakili fara ɲɔgɔn kan ka ko in ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn maa juguw bɛ fan bɛɛ lajɛlen a bɛ kuluw bɛɛ cɛ la pour que jamanadenw u kana se ka ɲɔgɔn faamu cogo bɛɛ lajɛlen na an kan k'an hakili to dɛ n b'o fɔ n bɛ segin a kan n ko si sara yɔrɔ min na ani ala ye n bila jɔyɔrɔ min na n ye alimami de ye waati dɔw kɛra ala y'a latigɛ jamana diinɛ ko bɛɛ lajɛlen ala y'a kalifa n na kow bɛ jamana kɔnɔ ni n y'a ye n ka kan ka se k'o fɔ ne ye n ta fɔ ni hakilimaya fɔli ye ani kɔnɔnandiya fɔli ye ko ma caman fɔra
ne fɛ mɔgɔw olu niw tiɲɛna u ko ma ko Diko i da bɔ jamana in kuma la kana kuma tuguni kana fɛn fɔ tuguni nin bɛ ka f'i ma nin bɛ ka f'i ma nin bɛ ka f'i ma n ko ni fɛn o fɛn fɔra ma ɲafara maa minnu b'o fɔ fana n t'a minɛ k'a fɔ ko n juguw don ayi i b'a sɔrɔ u m'an faamu de il faut accepter aussi que les autres ne puissent pas vous comprendre fana ka kan ka sɔn o ma e ka fɔ ta mɔgɔw bɛ sɔrɔ minnu t'a faamu o fana y'u ka hakɛ dɔ de ye e k'a fɔ k'i tɛ jɛn n'o ye o fana tɛ ɲɛ o voilà o tɛ ɲɛ. Wa Cheikh Imam i b'a hakɛ to i ye Toloba ko kuma fɔ i ka kuma na i b'a fɛ k'a fɔ de Toloba sigiyɔrɔ bɛnna yɔrɔ min ma n'a kuma na bɛ lamɛn i b'a fɛ k'a fɔ maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ n'u bɛ lamɛn u k'u seko bɛɛ kɛ pour que bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ wa i ka message b'a fɛ k'o de fɔ wa. Ne b'a fɛ k'a fɔ ne ma deli k'a tɔgɔ fɔ nka foyi la mais adamaden kɛ ladiri ye a ye kuma min fɔ o don ne yɛrɛ tulo y'a mɛn k'a fɔ ko a ye yamaruya di ma o ma bɛ yen ni wuli kun o ye siranɲɛ de ye n'i tɛ ko wɛrɛ ɲini o tuma olu bɛ lahidu di bɛɛ ka sigi sigiyɔrɔ ma foyi t'i sɔrɔ ni maa min y'o fɔ a ye ŋaniya ɲumanya kɔni kɛ kojugu mɔgɔw kana kɛ k'u t'o fana dɔn o fana man ɲi dɛ o n'ale y'o kɛ tile 2 a yɛlɛ sigilen bɛ yɔrɔ min na ni ɲɔgɔnna baara jugu kɛra a la ka taa baga maaw ma k'u faa minnu m'a min u m'a bɔn n'an fana y'an daminɛ a ma hala fo k'a fɔ ni min kɛra a ma ɲɛ o fana ye ladiriya ye wa o tɛ ladiriya ye o tuma nin baara min kɛra baara in ma ɲɛ a kɛbagaw u bɛ taa jɔ ale ɲɛkɔrɔ sini a b'u ɲininka a la parce que baara in ma ɲɛ baara in ma ɲɛ dɛ anw ka diinɛ ye min fɔ o tɛ nin ye n y'a fɔ kuma tɛmɛnenw na wa n bɛ segin a kan Sayidina Abubakar radiyallahu anhu wa arda a ye maa dɔw bila ka taa kɛlɛyɔrɔ la maa min bɛ kɛlɛ ɲɛma o don o tɔgɔ ye ko Usama bun Zaid a b'a bila kɛlɛ in ɲɛma don min a ma san 20 sɔrɔ kira de tun y'a sugandi alayhi salatu wassalam kira fatura k'a sɔrɔ kɛlɛbolo ma wuli mɔgɔw ko Abubakar ma nin ye denmisɛnnin ye a bɔ a la i ka maa wɛrɛ don a la ko ayi n tɛ se ni Alakira ye maa min sugandi o bɛ to a la de a tugura o kɔ a ye kuma laban minnu fɔ an ɲɛna n y'o kumaw fɔ o don ka maaw hakili jigi a k'i bɛ taa kɛlɛ min na hali n'i ye se sɔrɔ kana tasuma don forow la kana don yiriforow la kan'o kɛ n'i taara kana musow faa kana denmisɛnninw faa kana maakɔrɔbaw faa hali bagan kana fɛn faa baganw la fo ni i mago bɛ fɛn min na o fana kana kɛ bagan kɔnɔma ye n'i ye maa sɔrɔ ye maa min y'i bila kɛrɛfɛ k'a bɛ Ala de kɛ k'a bato i y'a sɔrɔ a ka yɔrɔ la i n'a fɔ n'i ye maa min sɔrɔ église la fara a la a n'a ka Ala to ɲɔgɔn na a ka n'u faa anw ka diinɛ ye fɛn min fɔ o y'o ye o tuma ka taa baga mɔgɔw ma maa minnu bɛ ayiwa nin ɲɔgɔn na sira la k'u bɛ taa lɔgɔ jɔ ka olu bɛɛ bɔ nin na nin ye kojuguba de ye ne b'a ɲini jamanadenw fɛ mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ nin tɛ baɲangara dama ka ko ye nin ye jamana in bɛɛ lajɛlen ka ko de ye anw ka kan ka lahalaya de jira min b'a jira k'a fɔ farikolo kelen de y'an ye ni tɔɔrɔ ye yɔrɔ kelen sɔrɔ o kɔrɔ ye a ye yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ jamana in ser'o yɔrɔ ma sa an k'o baaraw kɛ ni ko min ye yɔrɔ min sɔrɔ jamana fan tɔ bɛɛ lajɛlen k'a jira k'a fɔ min kɛra a ma bɛn a ma ne wulila k'an jɔ tuma min ni Ogosago ko kɛra ne ye maaw fara ɲɔgɔn kan ko min kɛra a ma bɛn ni min fana filɛ nin ye n'a kɛra a ma bɛn wa n b'a ɲini jamanadenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana jeunesse fɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana in kɔnɔ u ka wuli k'u jɔ ka ŋaniya jira kɛ k'a jira baɲangarakaw la k'a fɔ ko u kelen tɛ min kɛr'u la a ma k'u kelen na a kɛra jamana de la minnu fara anw yɛrɛ balimaw don an sinjiw don an kokɛɲɔgɔnw don an jamanaden ɲɔgɔnw don minnu fara n'u m'a min u m'a bɔ ne bɛ deli k'a fɔ kuma in tɛ demagogie kuma ye o kuma in ye tiɲɛ kuma de ye n ko jɛɲɔgɔnya min bɛ ne ni k'a dɔw cɛ o tɛ ni filaw cɛ walahi n limanaw ni n balimaw ani n kokɛɲɔgɔnw a caman hakɛ t'a la kuma nin ko min filɛ nin ye kabila ko tɛ siya ko tɛ jamana ko de don adamadenya ko de don jamana in nin ɲɔgɔn na ka taa baga mɔgɔw ma k'u faga nin lahalaya juguw la nin a sera sa nin ka dabila jamana in kɔnɔ n ka dabila jamana in kɔnɔ kuma ne kɔni bɛ welewele ma da kɛ k'a ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma dugu bɛɛ lajɛlen ko in kana kɛ baɲangara kelen ka ko ye n m'a fɔ an ka bɔ ka taa manifester ka taa tiɲɛni kɛ n m'o fɔ mais montrer notre solidarité a ka dɔn u k'a faamu k'a fɔ k'u kelen tɛ min y'u sɔrɔ a ye jamana bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kan k'a jira k'a fɔ ko min kɛra ko a ma bɛn désormais ni dugu min ni ɲɔgɔnna kɛra a la jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a jira i bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ fɛn min kɛra a kɛra e de la wa a bɛnnen tɛ parce que foyi t'a to ni Ala sɔnna fo jamana in k'a yɛrɛ sɔrɔ fo jugu kɔnɔna don kɔkanna don u ka da la k'a fɔ
an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ kelen ye an ŋaniyaw ye kelen ye o de b'a to ni ala sɔnna an b'an yɛrɛ sɔrɔ mais tant que anw diviselen don an farafaralen don ni dɔ ye dɔ fɔ dɔ wɛrɛ bɛ dɔ fɔ ni dɔ ye dɔ fɔ dɔ wɛrɛ bɛ dɔ fɔ u yɛrɛ bɛnnen tɛ o adamaden bɛnnen ni aw ma bɛn a tɛ se ka ko dilan n'aw ma bɛn a tɛ se ka ko bali mɔgɔw k'a faamu vraiment o don ne kumana adamaden i bɛ kuma ni hakili ni kɔnɔko de nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko tiɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ e kelen bolo dɛ non je ne peux pas prétendre que ne bɛ fɛn o fɛn fɔ o de ye tiɲɛ ye wa n'o tɛ tiɲɛ wɛrɛ tɛ yen ayi mais ne kumana ka ladilikan de di ladilikan ni menace kan kelenw tɛ je ne menace pas moi je conseille ni ne b'a faamu n ka cɛkɔrɔbaya ni n ka adamadenya ni ala ye hakili min sigi an ma n bɛ min kɔlɔsi ani n bɛ min lajɛ ni n ka kan ka fɛn min fɔ ne b'o fɔ n'o fɔ waati sera ne bolo o de ye n bila kuma na n'o tɛ ne ta in tɛ menace ye ne ta in tɛ fɛn wɛrɛ ye c'est un conseil et je souhaiterais vraiment être entendu parce que anw ka jamana in bɛ lahalaya dɔ la moi je comprends ça n'i y'a ye moi je demande l'indulgence de la communauté internationale des pays voisins de la CEDEAO non c'est pas une démagogie hein? C'est parce que je comprends la situation n b'a dɔn k'a fɔ ko anw minnu farala ɲɔgɔn kan kabini M5 la ani jama minnu farala ɲɔgɔn kan anw bɛɛ lajɛlen tun tɛ hakilina kelen ye na o anw ka faamuya cogow fana tɛ kelen ye. Il y a un seul point qui nous unissait. C'était le départ du VK de son régime. Voilà. Le régime min bɛ yen o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na o kelen de ye fɛn ye ko anw yɛrɛ bɛnnen na an bɛnna fɛn min kan an ma sigi a bada k'a fɔ ko bon ni régime taara an k'a kɛ tan ni nin bɛ tan nin bɛ tan o ma kɛ o bon ni an m'o kɛ ka anw t'o la maa minnu qui ont fait irruption u nana don ko in na an n'olu fana ma jɛ ka sigi ka fɛn boloda san'u ka don u donnen ko fana an n'u ma sigi ka fɛn boloda olu yɛrɛ fana nana ils sont novices il faut le reconnaître u bɔra caserne de kɔnɔ dɔrɔn ka taa u yɛrɛ sɔrɔ ayiwa gestion de l'État. Gérer un État, c'est difficile. C'est gérer le forgeron, le tisserand, le pêcheur, le tailleur, le cultivateur, l'apprenti chauffeur, le mototaxi. Tu gères tout le monde. Ce n'est pas facile. Moi, tu sais que avec une situation de ce genre où nous avons un changement provoqué, où nous il n'y a rien de conçu au Masenana. Il y aura forcément des dysfonctionnements, il y aura des hésitations, il y aura même des erreurs. Mais l'humilité veut qu'il faut accepter, il faut entendre, il faut écouter. Vous savez, pour être un leader, vous avez besoin de 2 qualités au moins. Le leadership a besoin de ça. La sincérité et l'humilité. La sincérité, c'est ça votre force. Et cette sincérité doit être doublée de l'humilité. L'humilité veut dire quoi? Ça veut dire que vous ne savez pas tout. Vous avez besoin d'écouter les autres, ce qu'ils vous disent. Parce que vous ne pouvez pas. Moi, je ne peux pas quitter ma mosquée et le lendemain être chef de l'État et penser que, bon, moi je connais tout, je peux tout faire. Non, tu ne connais pas. Tu as besoin d'écouter les autres. Voilà, oui, wajibide. Oui, wajibide. Comme on lame, comme on lame, comme on lame, comme on lame. Mais moi, il faut mettre la carte fort. Aya vande ou comme on lame, comme on lame. An balimaw bi an bena barosigi kɛ ni maa ye maa min bɛ wele ko chef Bobo Traoré Mali laadalamaw ka jɛkulu min bɛ yen n'an b'a wele ko pionnew o ɲɛmaa don an n'a tun ye barosigi kɛ don tɛmɛnenw la min kɛra sababu ye u ye ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni olu yɛrɛ fɛlata ye jamana marali tacogoyaw la ka sanga ni camancɛ fanga tacogoya ye gɛrɛnɛ dɔ taara ka bɔ farafina jamanaw ka kilebiyanfan a kulu min bɛ n'a bɛ wele ko CEDEAO ka ɲɛsin Mali ma a kɛra sababu ye wulikajɔ caman kɛra jamana kɔnɔden caman fɛ ka se ka u fɛlata fɔ min ye nin jɛkulu maaw ye u ye sɛbɛnfura labɛn ka di an ka jamana ɲɛmaw ka tila ka bila ka taa Union africaine ale ni CEDEAO jɛkulu ɲɛmaa maaw ma u ka se ka dɔn gɛrɛndɛ min binnen bɛ Mali yɛrɛ juguya la ko olu fɛlata tɛ an bɛna kuma d'a ma balimakɛ salamu aleykum warahmatula. Waaleykum assalam warahmatulahi wabarakatuhu. Chef Bobo Traoré, commissaire pionnier coutumier du Mali. Ayiwa sɛbɛnfura min b'i bolo ni bɔra ka di Mali marabaw ani CEDEAO ni Union africaine maaw ma an bɛ fɛ k'a dɔn gafe in a bɛ tali kɛ mun kan. Ne ka foli bɛ radio ɲɛta a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli di a promoteur ma min yɛrɛ ye initiative sɔrɔ ka nin sigi sen kan min kɛra sababu ye ka malidenw bɔ dibirɔ ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni ɲuman yɛrɛ la an bɛ an dama masa deli ale de bɛ se sija ni kɛnɛ ni hɛrɛ a b'ale de bolo an b'a ɲini a fɛ a ko kalifa an ni baarakɛla ni bɛɛ lajɛlen ma ka tila minnu fana b'a lamɛn
ka foli kɛ olu ye ka tila ka duwawu k'u fana ye ala ka sijani kɛ n'a ni hɛrɛ ala k'a sabata n'u bɛɛ lajɛlen an ye laadala piyeniw ye an bɛ se yan kun min na kun kɛra fosi t'o la ka malidenw kunnafoni an nali fɔlɔfɔlɔ ya o tun ye ka malidenw kunnafoni degun bɛ mali kan n'an b'a fɔ CEDEAO ye ko nin de ye degun bɛ mali kan donc CEDEAO mɔgɔw kunnafonilen kɔ fo i ka maliden minnu bɛ yen ko olu ma kunnafoni f'i k'olu fana kunnafoni k'a fɔ ni degun de bɛ jamana kan donc an y'a daminɛ lancement daminɛ Buguni misiriba la ka tila ka taa Buguni gouverneur la gouverneur ka mɔgɔw y'an bisimila kosɛbɛ donc an bɔlen sa an nana radio so caman donc radio ɲɛta b'o la ka taa télévision so fana la radio ɲɛta de kɛra kunnafoni laban ye donc ka mɔgɔw kunnafoni kosɛbɛ degun bɛ mali kan donc o degun bɛɛ lajɛlen bɛ mali kan CEDEAO o papiyew bɛɛ lajɛlen di kɔ o ma u ka sanction ta ka bin mali kan kɔnɔdafili ko dɔn o de y'an se yan wulada in na donc nin ye pionnier coutumier ka message ye ka adressé CEDEAO ɲɛmɔgɔ la k'an b'a a yira la k'a fɔ an ye message minnu ci ale ma depuis fɔlɔfɔlɔ o message a cira CEDEAO ma ka ci Nations Unies ma ka ci Union africaine ma o message kɔnɔna la an y'a f'u ye degun min bɛ jamana kan o bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye o k'a dɔn o min cir'u ma o k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛra o ma fosi kɛ ni k'an ka kɛlɛkɛminɛnw tiɲɛ ka tila ka minɛnkɔrɔw san min kɛra sababu ye ka sɔrɔdasiw ka dɛsɛ u ka kɛta la donc o de hokumu kɔnɔna la mali cɛdenw n'o an ka sɔrɔdasiw ye olu dɛsɛra u ka wale lamɛnta o kɛra sababu ye jugu sugu bɛɛ donna mali dugukolo kan ka tila ka su cɛya la min kɛra sababu ye ni degun donna musow ani denmisɛnninw kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an y'a yira CEDEAO mɔgɔw la k'u ka accord bɛɛ lajɛlen kɛra cogo cogo u ka convention kɛra cogo cogo u ka règlement kɛra cogo cogo o président ni ale de bɛ o ko bɛɛ lajɛlen kunna bi an y'a yira u la k'u ka mali ka transition k'u ka kɛ exceptionnel ye an tilala ka kulekan bɔ ka ɲɛsin CEDEAO mɔgɔw ma ko malidenw u balimaw olu teriw u bɛ bateau min kɔnɔ ko bateau in bɛ ɲini ka dafiri dɛ ka yir'u la ko n'u ma malidenw dɛmɛ à travers la transition u ka transition in dɛmɛ n'o tɛ fɛrɛ fosi t'a la mali jamana a tɛna to basigiyɔrɔ fiyewu i b'a fɔ ko mali jamana yɛrɛ taalen don ko an bɛ waati min na mali bɛ gɛlɛya min na n'i ye sanction ta ka mali sɛgɛrɛ o kɔrɔ k'i y'a gɛn ka bɔ CEDEAO la an fana labɛnnen don ka anw sen bɔ CEDEAO la n'u ye sanction ta ka anw sɛgɛrɛ o kɔrɔ k'an tɛ CEDEAO mɔgɔ ye o k'an to degun na ka tila ka degun gɛrɛ d'an kan donc o kɔrɔ ko o y'an gɛn de ka bɔ CEDEAO la donc fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'o faamuya sanction a kɛra sugu sugu ye an tɛna sɔn o ma ka tila k'a yira CEDEAO ɲɛmɔgɔ la mali bɛ lahala min na bi an ye dokuman fɛn o fɛn bɛɛ lajɛlen d'u ma mali suspending an tun sigilen tɛ n'a ye suspension mana k'a sugu sugu an tun sigilen tɛ n'a ye wa a kɛra balanako ye an ma parce que CEDEAO jamana a bilama min b'a a fanga kunna o ye ganayɛn ye ganayɛn ka bɛ fɛn min kunna an kɔni tun dalen b'a la k'a fɔ a tɛna kɛ fiyewu donc Gana ye jamana ye min ye farafinna tilebiyanfan mɔgɔ ka danaya bɛ jamana min kan an piyɛnɛw ni fɛn ko don an piyɛnɛw de fɔlɔfɔlɔ ye kɛlɛ kɛ jamana tagabolo la an ka kɛlɛkɛminɛnw tiyali ka sɛbɛnni kɛ k'a di assemblée président ma k'a di ministre de la défense ma k'a di ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛ k'an ka kɛlɛkɛminɛnw tiɲɛ k'a tɛ kun an fɛ fiyewu hali n'a sɔrɔ an ye kaso k'a la ka taa fɔ tile 61 kaso la o m'an tɔɔrɔ an tila ka message dɔ dilan ka bila ka taa jamana ɲɛmɔgɔ ma minnu ye CNSP mɔgɔw ye k'u ka jɛkulu bɛɛ u ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan pour que ka jɛ ka u ka mɔgɔ ɲanamaw ta u la u ka se ka transition dɔ labɛn min tɛ aw ta ka bɔ yen transition tɛ min ye donc u ka to yen u kana to yen an fɔlɔ de y'a fɔ ko une transition sans à la va vite ka tila k'a bila fasoden ɲumanya transition kɔnɔ o kɛra utu kalo tile 26 san 2020 na an tila ka layidu ta fana ko diyagoya don anw bɛ kɛ ciden ye degun min bɛ jamana kan k'a lase CEDEAO ma k'a lase Union africaine ma k'a lase Nations Unies ma an ye waleyaw kɛ mais o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u tila ka sanction ta ka mali sɛgɛrɛ a y'an tɔɔrɔ fɔ ka dan tɛmɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔ an b'a ɲini fɛ aw ka mali dɛmɛ an bɛ ko don min na ko bi ɲɔgɔn sɔrɔnbɔ o tɛ anw nafa tuguni ɲɔgɔn jalaki o tɛ anw nafa tuguni an bɛ don min na bi ko fasoden ɲumanya o de tile bɔra donc bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka jamana in baara donc ka tila k'a fɔ fana ko mali ye dɔɔni jamana ye kodɔn jamana ye mali ye yɛrɛ dɔn jamana ye mali ye mɔgɔgɛrɛ dɔn jamana ye mali bonya ani karama o jamana ye mali ye donc k'a fɔ ko fasoden ɲumanya o de tile bɔra ko k'a ɲini CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ ɲini jamanadenw ka hakɛ u ka bonya ka tɛmɛ président minnu bɛ sigi n'o ye politique présidentw ye jamanadenw ka hakɛ u ka kɔrɔta u ta sanfɛ n'o kɛra coup d'état tɛ kɛ farafinna jamana yɔrɔ si
an minnu ye Mali drapeau kalifara an minnu na Mali yɛrɛmahɔrɔnya san 50 na stade Omnisport la Mali drapeau kalifara an pionnier minnu ma an b'a yira CEDEAO mɔgɔw la u k'u ka texte réviser u ka sariya bolo u ka jɛtiminɛ k'a la u ka règlement u ka jɛtiminɛ k'a la u ka convention u ka jɛtiminɛ k'a la pour farafindenw bɛ lafiya cogo min lafiya kana na jamana ɲɛmɔgɔw kan ka farafindenw tɔɲɔ an b'a ɲini CEDEAO mɔgɔw fɛ ka ɲini Nations Unies fɛ ka ɲini Union africaine fɛ sanction min bɛ ka taa ka Mali sɛgɛrɛ ou bien min talen don u k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen an ye mɔgɔw ye minnu mɔden anw ye minnu ye kurukanfuga o charte labɛn min ye diɲɛ yɛrɛ mumɛ lajɛlen sariya bolobaw min ye o ka kɔrɔ ni o tila bɛɛ ye an pionniers min ye farafin bɛɛ balima ye diɲɛ denmisɛnninw bɛɛ teli don an ye layidu ta k'an bɛ Mali dilan an bɛ farafinna dilan an bɛ farafinna dilan hali n'an jeli bɛ bɔn an b'a kɛ an bolibagatɔw a bɛ fɔra min ma ko le comité national pour le salut du peuple an ko ka dɔ fara a kan et la renaissance de la démocratie sera la dernière transition du Mali minnu bɛ yen sisan ni a bɛ fɔ ma ko CNSP ko ka tila ka renaissance de la démocratie ko o fara o kan ko nin bɛ kɛ Mali ka transition laban ye parce que il faut que démocratie ka bange Mali la n'o tɛ démocratie salen don a kan tigɛlen don démocratie mana bange Mali la a tɛ bange fosi la ni jamanadenw ka hakɛ de tɛ fɛn bɛɛ sanfɛ l'intérêt supérieur du peuple au-dessus de tout donc n'o kɛra jamana a bɛ taa ɲɛfɛ farafinna bɛ taa ɲɛ donc nin ye an ka kumakan ye k'a lase CEDEAO ɲɛmɔgɔw ma an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa an balimaw aw yɛrɛ bɔra ka nin kɔrɔfɔ ninnu lamɛn min ye ladilikanw ye ani u ka laɲiniw ye u ye minnu kɛ gafe ye ka di an ka jamanatigiw ma ka tila k'a di CEDEAO maaw ma ka sabu kɛ olu ka laɲini ye gɛrɛndɛ a ka se ka wuli ka bɔ Mali jamana kan cɛmancɛ fanga ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la ka kɔrɔfɔ in ka a datugu dakuruɲɛ 2 an ka foli bɛ malidenw ye an de ye papier sɛbɛn k'a di CEDEAO ni Nations Unies ni Union africaine ma ko degun bɛ Mali kan degun bɛ Mali kan malidenw yɛrɛ t'a kalama ko degun b'u kan y'a dɔn o kɔni ye kojugu ye parce que régime min bɔra sisan Ibrahim Boubacar ka régime min bɔra yen sisan o ni o dara fɛn o fɛn kan a si ma fosi kɛ ni ka Mali ka kɛlɛkɛminɛnw k'u tiɲɛ ou bien ka minɛnkɔrɔw san o de degun bɛ jamana kan donc n'i siranna kuma ɲɛ dɔrɔn o kɔrɔ ko ɲɛfɛtaga tɛ yen quoi donc o min kɛra o kɛra degun ye jamana ma mais an ka nin bɛɛ lajɛlen bila an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka Mali ka taa ɲɛfɛ Mali tɛ taa ɲɛfɛ ni malidenw tɛ donc o de bɛ se ka Mali la taa ɲɛfɛ baara an k'a bila an kunna ko fosi tɛ baara sanfɛ n'an ye baara kɛ dɔrɔn Mali bɛ taa ɲɛfɛ ne ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye hakɛto b'Ala sallallahu alaihi wa sallam an bɛ fo merci Kulubali i ka